近70年的辛勤耕耘。 ko nin nafolo in bena tali kɛ sirabako ani jago kun kan Chine jamana ale min lakodɔnnen do i n'a fɔ sɔrɔ yiriwali diɲɛ kɔnɔ o jamanaba filanan ni farafina gunkana cɛ ni lajɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnni min kɛra cidenkuluw ni ɲɔgɔn cɛ n'a labɛnna Pekin kabiri fiɲɛbana covid-19 waati la a lajɛrɛ min sigira sen kan Chine jamana ni farafina gunkana cɛ n'o bɛ wele ko sommet du forum sur la coopération Chine-Afrique n'a daminɛna arabadenw ka kuncɛ juma farafina jamana ɲɛmɔgɔ 50 ɲɔgɔn olu de welela a kɛnɛ kan i n'a fɔ Chine jamana ka kunnafoni disow caman ye a kunnafoniw lase cogo min na ni teriɲɔgɔnya sira n'o donna Chine jamana ani farafina gunkana jamanaw cɛ k'a jatira waati ɲumanw kɔnɔ min bilala tariku la Chine jamanatigi Xi Jinping ye nin fɔ lajɛrɛ in daminɛ waati don a ko Chine jamana labɛnnen don ka dɔ fara a ka baaraɲɔgɔnya ni teriya siraw jijili kan ani farafina gunkana jamanaw cɛ min dɔ bɛ tali kɛ usinebatigiw ka baaraw kun kan sɛnɛ sirabakow jago yiriwaliw ani ka fara nafolo latɛmɛli baara sira wɛrɛw kan a ye min lase a ka laseli senfɛ san 3 natɔ ninnu kɔnɔ ko Chine ka jamana fanga bɛna nafoloba mugu labila min nafolo hakɛ bɛ se u ka yuan o miliyari 360 ma n'o bi bɛn dolari wari miliyari 50 ani tɔrɔmɔɲɔ 7 ma nga k'a nafolo fanba bɛna labila i n'a fɔ juru ka di farafina gunkan jamanaw ma a ye a sɛbɛnciya fɛnɛ ko a bɛna kɛ dɛmɛ sira ye walasa ko ka baara miliyɔn 1 ɲɔgɔn ladilan ka di farafina gunkana ma nasira wɛrɛw fɛ Pekin ye a lase k'a bɛna dolari wari miliyɔn 141 labila ko min bɛna kɛ i n'a fɔ dɛmɛ ka labila lakanako kun kan ani fɛnɛ ka fara degili baaraw kan min degili kan ka kɛ finitigi 600 kun ka fara finitigi polisi 1000 kan fɔɔ ka taa se finitigi wɛrɛw ma minnu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ lakana kɔnɔ farafina gun kan nin kɛra a ka laseli dɔ ye nin lajɛrɛ in kɛnɛ kan duniya keleya tɔnba Nations Unies ka ciladen Anthony Guterres ye nin lajɛrɛ in kɔni lakiri ko Chine jamana ni farafina gunkana ka nin gɛrɛɲɔgɔnya bɛna sɔn ko ka yiriwali siraw dayɛlɛ kurankow kun kan min bɛ dilan ni tile ye n'a bɛ wele ko énergie renouvelable ko min nɔ yelenba don Chine jamana fɛ min bɛ tali kɛ a ka yiriwali siraw dayɛlɛli kan ko n'o hakilina dɔw ɲɛsinin don fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛli ma ko ka fantanya kɛlɛ ko min kɛlen don hakilina kodɔnba ani jateminɛli siraw fɛ a ye min fɔ a ka nin laseli senfɛ 绘就人类发展史上崭新画卷，共同推动世界走向和平、安全、繁荣、进步的光明前景。